Kante ye denmisɛnnin min tɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen da bi k'a daminɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ani yɔrɔ caman na nka mun de y'a to ne nin fɛnɛ kɛnɛ tɔgɔ bɛ maaw da n bɛn'o de ɲɛfɔ an ɲɛna nin video kɔnɔ. Adama Kante fɛnɛ kɛnɛ ye a donna san 2019 k'a sababu kɛ a ye video dɔ kɛ ni a tun bɛ ka kɔlɔn sen a ka foro kɔnɔ. O video kɛtɔ a ye kuma dɔw fɔ min tun ye hakilina ɲuman ye kɛnyɛrɛ ye baara hukumu kɔnɔna na. Maa caman de y'o video jateminɛ ka nin video cari diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ. O kɛra sababu ye maa ŋaniya ɲuman dɔ y'a ŋaniya ni ŋani kamalen dɛmɛ walasa k'a ka projet la yiriwa. Ka daminɛ 2019 fo ka n'a bila sisan na maaw ye wari ci Adama Kante ma, maaw y'a dɛmɛ pour que a ka entreprise ka se ka layiriwa. O wagati y'a sɔrɔ a ka entreprise tɔgɔ ko Food Santé. O tun bɛ tali kɛ n'a tun ye fɛn minnu sɛnɛ a tun bɛ taa olu récolter ka t'u bayɛlɛma k'u kɛ dumuniw ye mɔgɔw tun b'o san k'o dun. Nka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ yiriwali b'a la. An tor'o kɔnɔ Adama Kante nana idée wɛrɛ lancer n'a bɛ f'o ma ko Sɛnɛ Invest. O Sɛnɛ Invest o tun tɛ dɔwɛrɛ ye maaw bɛ wari ci a tun bɛ investissement kɛ projets la ni o wari ye. Donc maaw ka intérêt tun bɛ kɛ o wari la. A bɛ dépend o tun ye contrat sugu min signé. Donc o de hukumu na mɔgɔ caman dala Adama Kante la mais u dala Adama Kante la ka da kun jumɛn kan? Ninnu dala Adama Kante la ka da kan maa caman ye Adama Kante ka publicité kɛ an ka média locaux dɔw an ka média internationaux dɔw i n'a fɔ TV5 Monde. Adama Kante ye prix baden sɔrɔ entrepreneur kɔnɔ. O de bɛɛ lajɛlen kama maaw dala nin kamalen na ka u ka wari di a ma. Adama Kante ka entreprise tun tɛ entreprise fictive ye sabula bureau bɛɛ tun b'a ka entreprise la ACI 2000 kɔnɔ. Maaw y'u ka wari ci Adama Kante ma n'an ko an bɛ kuma fɔ ka surunya. O wari cili Adama Kante ma walasa a ka se ka investi projets la pour que u ye contrat min signé u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen k'i ta sɔrɔ. Nka an y'a jateminɛ k'a fɔ ko nin kalo damadama in na gɛlɛya commencé la ka Adama Kante sɔrɔ. O de kama Adama Kante bolila ka yɔrɔ bila. Maaw bɛ k'a ɲini u tɛ ka Adama Kante ye. Investisseurs c'est-à-dire mɔgɔ min y'u ka wari ci Adama Kante ma walasa a ka don projets la olu dɔw ko k'u bɛ ka wele k'a tɛ ka appel ta u bɛ ka messages caman WhatsApp sanfɛ a t'u k'u jaabi. Mais an y'a jateminɛ k'a fɔ Adama Kante bɛ ka bɔ a ka page Facebook sanfɛ a ka bɔlɔlɔsiraw fɛ ka a yɛrɛ ɲɛfɔ k'a fɔ ko nin ko min filɛ sen na ko maa dɔw ka bɛnbɛnbɛn de don walasa ka ale lagosi. Mais maaw bɛ ka laɲini ko Adama Kante kana parce que dɔw kɛlen don ka plainte porter a kama a ka taa justice ɲɛma ka taa ɲɛfɔli kɛ nafolo ninnu donna yɔrɔ min na. O bɛɛ n'a ta Adama Kante tɛ ka ye. Kɔsa in na ouverture média ye a ka sujet bila plateau sanfɛ a ka investisseur dɔw ye weleli kɛ k'u yɛrɛ expliquer an y'a jate baden de donna nin ko in da fɛ. Mais commentaire la dɔw y'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin don ko a ka investissement kɔnɔ ko i bɛ taa sɔrɔ wari tiɲɛna a bolo de. Dɔw fana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ayi ko wari ma tiɲɛ Adama Kante bolo ko a ye maaw ka wari fara ɲɔgɔn kan ni ka fiɲɛ durundu. Mais maa dɔw y'a laɲini a fɛ ko a kana ɲɛfɔli kɛ maaw ye walasa u ka se k'a faamu a bɛ ɲɛ cogo min na a ka se ka dilan ten walima a ka taa justice ɲɛma u ka fɔli kɛ ɲangini min b'a la o ɲangini ka kɛ justice fɛ min bɛ bɔ a la o ka bɔ a la. Ko sabula ko denmisɛnnin de don a kana n'a ka ɲɛnamaya don bɔgɔ la ko n'i bolila cogo o cogo ko boli tɛ dan kɛ k'i mana taa cogo o cogo k'i bɛ tila ka segin ka na. Ne b'aw ɲininka n'a sɔrɔ aw tun ye Adama Kante ye yala aw tun bɛna segin ka na justice lamɛn wa walima aw tun bɛna taga de. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen aw ka hakili la nin wari in kamalen taara nin wari ye wa walima a tiɲɛna a bolo de. A y'a hakilina bila commentaire la.